Ni bɛ ma sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 kucalakaw fɛ yen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni atuma seli di bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen diplôme d'études fondamentales ni a bɛ fɔ a ma DEF o san 2025 ɲɔgɔndan baaraw kɛra ka bɛn ni ntɛnɛndon juillet kalo tile 2 ye an ka ɲininikɛlaw ye ɲinini dɔ kɛ a ko kunkan o de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye min bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na diplôme d'études fondamentales ni a bɛ wele DEF o san 2025 ɲɔgɔndan baaraw kɛra ka bɛn ni ntɛnɛndon juillet kalo tile 2 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodogo ye ɲinini dɔ kɛ Bamakɔ ekɔlisow la an ka ɲɛmaadɔw fɛ ɲina DEF baaraw hukumu na an taara an sen jɔ kalanso fɔlɔ min na o de ye Moribabugu premier cycle A ye kalandenw lakɔlɔsilikɛlaw fo ka taa se administration maaw ma u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ka fara DECAP adjoint ani Moribabugu mairie ɲɛmaaw fo ka taa fara finitigilakaw kan olu bɛ yan ka lakaranli kɛ kalanden 225 cɛmani a n'a musoman olu de bɛ nin centre kofɔli na kilasi 9 bɛ yen ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛnen ni sanga 55 ye baaraw nun donna u fɛ n'o ye tɔgɔ welew ye fo ka taa se enveloppe dayɛlɛli ma babu fɔlɔ min n'o yirala u la n'o ye rédaction ye o enveloppe kɔnɔ sujet 3 yirala u la u na sugandili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min mana nɔgɔya min ma o babu 3 min yirala kalandenw la u b'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ ka kuma i b'a fɔ i terikɛ dɔ ye fɛn dɔ sɔrɔ wa bon i ka kuma o kan wa i b'a fɔ a passera DEF la a ka mɔgɔ dɔ ye cadeau d'a ma k'i ka kuma o kan wa bon min bɛ yen nɔ sisan a f'u ye dɔrɔn an ka leçon ta ka ko in tɔ kɛ ka ɲɛ quoi pour que an na fraude sɔrɔ parce que ni ye fraude sɔrɔ dɔrɔn ce n'est pas bon k'u hakili sigi examen ko la u ka ko examen ma nɔgɔ ni sujet d'u ma u ka kalan ko cagama yan'u ka réponse di DEF bɛ ka kɛ kalanso minnu kɔnɔna na an sera minnu na yenkaw y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛra ɲɛmaw fɛ walasa ni DEF baaraw ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na sɔgɔmada an y'a daminɛ ni rédaction épreuve ale bɛ daminɛ 8h ka ban 10h donc ekɔlidenw bɛ classe kɔnɔna la surveillants bɛ yan superviseurs bɛ yan comité de gestion bɛ yan bɛɛ bɛ yan pour le moment problème foyi tɛ yen baara bɛ ka kɛ cogo la ekɔlidenw bɛ salle kɔnɔ alhamdulilah an bɛ ala barika da baara bɛ ka kɛ cogo la pour le moment an bɔlen Moribabugu kalanso la n'o ye premier cycle A ye an taara Ngabakoro Dura fɛnɛ na écoleden 221 cɛmani ni musomanniw olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ la yen fɛnɛ labɛnw bɛɛ sabatilen don wa baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na i n'a fɔ a labɛn bɛ cogo min na u fɛ bon baara daminɛ ni sisan cɛ n ye min jateminɛ baara in kɔni kɔnɔna na an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ taga cogo ka ɲi fo ka na se sisan ma an b'a bisigiya k'a fɔ fo ka taa se a laban ma an b'o cogoya kelen na ni ala sɔnna u k'u hakili sigi baara fɔra cogo min ko k'a kɛ ten u k'a kɛ o cogo la fo ka taa a gun o de ka ɲi DECAP adjoint ka taa se Moribabugu mairie ɲɛmaaw ma olu y'a yira k'a fɔ babu minnu proposera kalandenw ye u b'a jigiya k'a fɔ u bɛ se k'a kɛ baw ɲina san kalan sera ka kɛ grève ma ye a la ka kalandenw bali ka kalan kɛ fɛn wɛrɛ dun tɛna yira u la DEF saliw kɔnɔ fo n'a kɛra u ye minnu ye ko ka da u kan u b'a jigiya k'a fɔ kalandenw bɛ se ka u yɛrɛ ye ni sujɛw kɔnɔna na donc vraiment an ye san normal kɛ donc bɛɛ k'i ka baara kɛ comme a ɲinini don cogo min na donc n'o kɛra dɔrɔn baara bɛ ɲa quoi an bɛ résultat ɲumanw sɔrɔ e ka bɛɛ hakili lajigi i kan ka baara min kɛ i man ka min kɛ polisi ni examen fɛn b'o cogo de la i kan ka min kɛ i man ka min kɛ bon n'i y'a si ye jateminɛ ekɔlidenw problème t'a la u bɛ se ka traiter parce que an ye année min kɛ an ye problème ma k'a la donc je pense que c'est le couronnement d'une année normale donc n'ala sɔnna ma je pense que a daminɛra cogo min na an bɛ dugawu kɛ a ka laban o cogo la DEF baaraw minnu donnen filɛ nin ye a bɛ to senna tile 3 kɔnɔna na ala ka DEF in don candidat bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ rive gauche la olu sifinnakaw ye waliɲuman dɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan mun ɲɛmaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ
a Seyd Iba Haidara bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni sibiri don juillet kalo tile fɔlɔ ye Bangoni Janginɛbugu la. Fatumata Kane, Abdoulaye Sogodo, Baba Keita, olu ka sɔrɔlenw don. Ni zikiru duman ni a dara Ala ma hinɛna na Burama Jalo fɛ a kun bi da Zamzamiyu de la cɛw ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la Ala ko tiɲɛ kɛnɛ kan ka da kan a waatiw la ɲɛdɔnnibaa ye bɛɛ lajɛlen tun tɛ se ka Ala ta fɔ maaw ye ni tamani ɲɔgɔn sɔrɔ bali bɔra la Burama Jalo a y'a se kɛ Zamzamiyu ye a mangutuli dumanw ka taa nɔngɔma a ka ni nɔbila ye maa caman hakili jigi Zamzamiyu ka donjan tɛmɛnenw na waati gɛlɛn tɛmɛnenw an fa kodo Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a ka ca ni san 40 ko ye bi ale de bi wele bi ko Mali jamana silamɛw ka ɲɛmayaso Haut Conseil Islamique du Mali o ma ɲɛma don tâche bila kɛnɛ ni waleɲumandɔn kɛnɛ a sigira Zamzamiyu jɛɲɔgɔnkɔrɔw de tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu kɛra sababu ye k'a ka bangeni ni o ye anniversaire ye a hakilina ta ni a fara an bɛ Fédération Ansardine Internationale a ka kɛnɛ belebelew kan bi Ansar bɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen min kɛnɛ in ɲɛnamaya 12 mai hakilina tabaw u ka waleɲumandɔn kɛnɛ ye nin ye 96 kɔnɔna na karamɔgɔ ka anniversaire hakilila sɔrɔla ka sɔrɔ 95 donc an nana ni a ye an yɛrɛ bɛɛ sɔnna a ma k'a fɔ nin ye ko kɛta ye nin ye farida de ye an kan donc an b'a waleya cogo di a don mɔgɔ si tɛ se ka kuma karamɔgɔ fɛ ni boyani tɛ ale de bɛ se ka kuma karamɔgɔ fɛ ka karamɔgɔ lafaamu baaraw la an sɔrɔla ka boyani ci karamɔgɔ ma boyani nana ka na kuma ɲɛfɔ karamɔgɔ ɲɛna karamɔgɔ ko vraiment a baraji b'a nɔ na a ye min kɛ a ka ɲi a baraji b'a nɔ na an k'a to tan nɔ mais kuma nalen fɔ an ɲɛna an si ma sɔn a ma an ko an k'a kɛ nin de kɛta de ye karamɔgɔ t'anw bila anw k'a bonya mais karamɔgɔ bɛ exemple dira anw na alakira de nana ni silamɛya ye mais munna karamɔgɔ ye alakira ka mawuludu kɛ ka ala barika da a ye nɛɛma min k'an ye boyani fana ko an ka ala barika da karamɔgɔ ye ɲumanya min kɛ anw ye donc o de ye nana ni initiative ye ala ye barika don a la bi ni kɛnɛ min ni a kɛrɛnkɛrɛnna k'a ɲɛsin Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a jɛɲɔgɔnkɔrɔw ma a hakilina ɲuman bɔra sifinw de la silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansar kɔnɔ Bamako section Rive Gauche ani Rive Gauche bureau yɛrɛ ɲɛmayaso ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔ a kɛnɛ in kan kuma dira kotigiw yɛrɛ ma Buwayini Kulubali n'a tɔw u si dama dogo a la Zamzamiyu ye gɛlɛya minnu kɛ ani fana sifin minnu ni u bɛ fɛ k'u sen da a sendayɔrɔ la jankato juguw la n'anw ko an bɛ don karamɔgɔ ka tariku la mais n'u kun kan k'a to de anw ni karamɔgɔ yɛrɛ ye bɔgɔ nɔni min kɛ anw m'o dɔw de yiru la u k'a dɔn k'a fɔ olu ye k'u ye jeunesse ye n'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ la u ye jeunesse ye o tun bɛ dɔw la wa ne ti bɔ kuma la dɛ fo kuma kelen m'o f'u ɲɛna wallahi billahi tallahi maa si tɛ se ka kɛ Ansar jeunesse ye a ka fɛn ma k'e ye fugari ye wallahi tɛ Ansar ye wallahi tɛ Ansar ye ni maa o maa ko k'i Ansar denmisɛnnin a ka tila ka fɛn ma kuma o kuma a ye tɛ kanga da karisa ye i suguru bɛ yan fɛ kuma o kuma mɔgɔw bɛ fɛngɛ wallahi bi tɛ Ansar ye ni y'anw sera yan nɔ karamɔgɔ y'anw lamɔ k'a jira an na maa si tɛ se ka kɛ Ansar ka kɛ dun fɛ ko tɛ se ka kɛ o de y'a to anw bɛ yan bi o de y'a to anw sigira ka kɛ cɛ ye wa n'u ma ɲɛ u ko k'u ye Ansar jeunesse ye n'u sɔnna ka kuma dɔw la u ma fɛn min kɛ u y'u karamɔgɔ janfa dɛ o la ne fana bɛ min f'u ye u y'anw bonya a diyara n ye ali bi waleɲumandɔn nasiraw kan maa minnu ye kuma falenfalenw ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar kɔnɔ ko Bamusa Kɔnte i ma deli k'a ye nka i ma ko mɛn i tɛmɛn'o kuma kɛrɛfɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar sifinnakaw u ma ɲinɛ Bamusa kɔ a yɛrɛ jɔra ka dakuruɲɛ 2 fɔ a ko a tɔgɔ ye denmisɛnninw mais denmisɛnnin ka tila k'i tɛgɛ diya mɔgɔ dɔ o de bɛ ne dabali ban o man kan ka kɛ fiyewu tant que ye ba kɛra bariku ye ka ban i fa ni ba man ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen jango e yɛrɛ bɛɛ k'i jija i ka baara kɛ i ka balo i yɛrɛ la i ka maa wɛrɛ balo i b'a nafa sɔrɔ bɛɛ ko hadara tiɲɛ fɔ an k'an jija an fana ka se ka tiɲɛ kɛ dɛ n'an ma kɛ a man ɲi dɛ hadara bɛ ka min kɛ a bɛ ka boli fɛn dɔ de ɲɛ koyi a tɛ ka fɔ a bɛ ka kɛ koyi kɛ ko a ka d'a yɛrɛ ye dɛ a bɛ ka sira fɛn dɔ de ɲɛ anw minnu fana b'a nɔfɛ an t'a jija an ka siraw ɲɛ an k'an jija an ka kɛ fɛn ye minnu ye baara in da minnu bɛ ka nin kɛnɛ sigi a y'a jija dɛ a kana to a ka kɛ kɛnɛ lankolon ye dɛ
an seru ma dabo kama a y'a jija ka kɛ kɛnɛ sɛbɛ ye. N'i y'a mɛn fa Musa Donibata a fɔ ɲuman nin kɛnɛ in sababuya ɲuman bɔra sifinw na section de Bamako rive gauche nka k'a ko yanga bonya ka se ka se sɔrɔ ka fanga sɔrɔ a fɔ Daramani Jara n'a tɔw. Bi section rive gauche tɔgɔ la jeunesse sera ma k'a fɔ u b'a fɛ ka nin baaraba in boloda n ko k'a kɛ ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn kan ka kɛ an yɛrɛ b'o kɛ sabu an ye mun mɛn bi nin ye somɔgɔ sama ye. Ni histoire tɛ mɔgɔ la a bɛ n'a fɔ i tɛ yen an kɔrɔw an faw minnu bɔra ɲɛ ka kuma u ye kuma mun fɔ an y'a mɛn bɛɛ ka kuma bolila mun kan o ye jogo ɲumanya de ye u bɛɛ ka kuma bolila mun kan o ye baara ye cɛsiri n'i y'a olu bɛ kuma ni jogo ye bi san 30 ni kɔ baara kɔfɛ u kun kɔrɔta n'u yɛrɛ jogo ye u kan ka denmisɛnninw sɔn hakili la kosɛbɛ. Ali bi foli ani barikada an b'a bɛɛ sigi an ka Seydi de ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara karamɔgɔ ye min k'an ye an t'a sara sɔrɔ dan tɛ karamɔgɔ la karamɔgɔ ye Ala yira anw na ka Ala kira yira anw na Ala kira n'a somɔgɔw k'u yira anw na ka jogo ɲumanya don anw kɔrɔ k'an kɛ dubadenw ye k'anw kɛ furulabatɔmusow ye k'an kɛ k'an denw ladon ka ɲa ka jogo ɲuman don an denw na an n'an balimaw cɛ k'olu dilan kosɛbɛ karamɔgɔ danti karamɔgɔ la ka faso jɔ ka wali faso jɔ. Kɛnɛ ɲɛmaya a minɛ tun sigin bɛ an karamɔgɔ de kɔrɔ Seydi Cherif Ibrahim Iba Haidara Bakire Olum ko sifinyati ma tiɲɛ Zamzamiyu kɔrɔba denkɛ kira laba joli don a ye kɛnɛ in lasɔrɔ ka taa waleɲuman dɔn foli kɛ kɛnɛ in sigibaw ye ka cɛsiri ni jija laɲiniw fɛ. Vraiment nin fɛnba de parce que mɔgɔ ka ɲuman bɛɛ man ka bila ka i salen kɔnɔ a dɔw kan ka k'i yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna. Kira ka hadisa dɔ bɛ mɔgɔ min tɛ mɔgɔw barikada o tɛ Ala yɛrɛ barikada donc nin ye barikadali wale de ye Ansaru jeunesse fɛ Ansaru jeunesse dama tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ fɛ k'a ɲɛsin an balima ninnu ma u ye nin min kɛ cɛkɔrɔba ye parce que a dɔw olu de tun b'u 12 la k'a jira k'a fɔ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ olu tugura karamɔgɔ kɔ don min na o y'a sɔrɔ a ka goni bon alhamdulillah an filɛ o nɔgɔman dɔ kɛnɛ kan hali ni bi ka jugu n'o ye mais gonima min bɛ yen olu ye gɛlɛman min ku anw tɛna don o da fɛ tuguni. An bɛ Ala deli halisa Ala ka u sago k'u ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ani ka taa se an ka zikiridalaw ma u y'u bila u fila ni dɛbɛ la. Ali bi ani alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara mun bɛ rive gauche la an n'olu bɛ to ɲɔgɔn bolo u ye u ka assemblée générale annuelle n'o y'u ka san ɲɔgɔn kunbɛnba ye u y'o kɛ ka bɛn ni cardo joué kalo tile fɔlɔ ye Sherifula misiriba kɔnɔna la Bangoni Janginɛbugu la Asinatu G Traoré ani Baba Keita ka sɔrɔlenw don. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la rive gauche section kalo dimanche fɔlɔ u bɛ ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔn ɲa an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka misiriba kɔnɔ ka se ka taa u ka ɲɔgɔn ye ba n'an b'a fɔ ma assemblée générale o laada ti mɛn ka sanga ni nin kalo in sigi ye a kɛra wagati ye da ka se ka don u ka baara waleyalenw na fo ka taga se baara kura bolodalen minnu b'u bolo. Laada don k'a fɔ an bɛ kuma an ka situation kan cotisation minnu bɛ an bɛ niveau jumɛn na ladilikan jumɛn bɛ yen ka di tɔn yɛrɛ bɛ taa ɲɛ cogo di an bɛ ɲɔgɔn kunnafoni o la mun kɛra mun tora an bɛ kalo in sigi kɛ o de kan nin kalo in ta sigi a bɛ wajuli hakɛ min kɛra an bɛna don seli min na ladilikan min bɛ yen arafa bɛ yen selikɛnɛ kɔfɛ taali bɛ kɛ tamani o ciw de dira sisan ani section yɛrɛ bɛna tila ka taama kɛ ka se commune damadɔ ma Moribabugu Sangarebugu ka taa ɲɔgɔn lafaamuya kɛ tɔndenya kan ni sigi a hukumu bɛɛ lajɛlen Daramani Jara président ale ka bonya kɔnɔ ni sigi a kɛra o de kan cotisation i ye joli sara joli tora i fɛ wajuli i ye hakɛ joli kɛ i kun kan ka joli kɛ i dɛsɛra ni joli ye tɔnden hakɛ joli donni i fɛ yen nin kalo sa in sigi a bɛnna o de ma ka se ka tɔndenw yɛrɛ lami ka tɔndenw lafaamuya u ka situation na. Ni sigi min filɛ nin ye wagati de don alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw bolo rive gauche maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɔgɔn hakili jigi u ka laɲiniw na fo ka taa se u ka layidukanw na u ye min ta an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye ni o de ye k'a dɛmɛ u ni a n'u ka nafolo alisilamɛya diinɛ ɲuman a kɔrɔtali ani a sabatili la. Cɛsiri ani jija ni wulikajɔ baara in tɛ taa o kɔ i n'a fɔ an kelen kelen na don an y'an kale o de kan
fo an ka ɲɛnakili ban don wala an bɛ ɲɔgɔn bilasira k'a fɔ an k'an cɛsiri an k'an jija ni nɔ bɛ yen silamɛya tɔgɔ la ni jɛkulu in ka baara kɛ nɔ don sabu ni jɛkulu in kelen o kelen a maa kelen o kelen ka baraji tɛ tigɛ fo ka se diɲɛ wuli ma minnu taara baraji bɛ ka sɛbɛn o tɔgɔ la an minnu bɛ yan sisan baraji bɛ ka sɛbɛn an tɔgɔ la n'an fana taara baraji bɛ sɛbɛn an tɔgɔ la o la an b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn jiji cɛsiri la jija la wulikajɔ la. Section Yirifu Gosi maaw a musolakaw i n'a fɔ laada la u y'u ka layidukanw kurakuraya ni sigi in senfɛ ni ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn hakili jigin ani ka ɲɔgɔn bilasira alisilamɛ ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka waleyaw la waleya mun n'u bɛ kɛ sababu ye k'u yɛrɛ sabati u ka diinɛ baaraw la u ka duw kɔnɔna na ani u ka sigidaw la. Minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan nɔ fɛn o fɛn tulo bɛ an na u k'a dɔn k'a fɔ nin ye layidu dafa de jɔn n'i ye layidu ta hali i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ i k'i jija i k'a dafa an ye layidu ta an ni Ala cɛ k'an bɛ nin tɔn in dɛmɛ an ni n'an ka nafolo Ala sɔnna an sɔnna k'an yɛrɛ di Ala ma o la an bɛɛ k'an jija an k'an janto an ka layidu in na ka layidu in dafa an tɛ dafa karamɔgɔ ye dɛ an b'a dafa an yɛrɛ de bon karamɔgɔ ye min fɔ an ɲɛna an dara la k'an minɛ ko kisi sira don Alakira nana n'a ye cogoya min karamɔgɔ y'a d'an ma ten tɔ an fana y'a minɛ an bɛ ka baara kɛ n'a ye o cogoya la an bɛ Ala deli Ala k'an n'an karamɔgɔ bɛɛ dɛmɛ baara in na. Tasibila kɛra ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw ma minnu n'u fatura ka segin u dabama ka hinɛ la dɔ farala kɛnɛ in bonya a n'a karama kan ni an fa a n'an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ ale bisimilali ye a ka kɔrɔfɔw la a ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansari cɛw ani musolaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔw la kabi kunu fo ka n'a bila bi la alisilamɛya kɔrɔlen ani a tiɲɛ sabatili la ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsiw ma a ka kɔrɔfɔw la a ye hakilina jigi kɛ alisilamɛya diinɛ kɔrɔlen na o min ni an kuntigi sanuma Muhamadu Mustafa kisi ni nɛɛma b'a ye ale cira ni a ye ni o de ye hinɛ bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ ye sigi in wasara ni dugawu kɛli ye fo ka taga se maaw kɛli ma k'u dabama gino ɲɔgɔnya ni ka Ala welew kɛ an b'a fɔ ko dugawu minnu kɛra aminako minnu jirala Ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi. Sheikh Usman Kolado a ye a ka laadala kuranɛ kalan kɛnɛ sigi sen kan mun bɛ bila hukumu kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maaɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli sankunbɛn hukumu kɔnɔna la Kajatu Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni laadala alqur'ani sanma mekala Sheikh Usman Kolado n'a ka kalandenw fɛ Sherif la duba duman kɔnɔna na ni ka duwawu sɛbɛkɔrɔ kɛ nin cɛkɔrɔba in ye nin cɛkɔrɔba min ye a ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ lajɛlen adamadenw bilasirali la Alaw taala ka sira jɛlen kan ni jogobaw tali nafa yirali ye u la ni ka sɔrɔ ka u ka Sherifu kanu jira Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara la a bɛ san tɔw la ala ka duwawu kɛ toujours pour que Ala bɛ se ka san caman kɛ an bɛ se ka na Ala ka si janya parce que a ka si ye diɲɛ yɛrɛ de ka mago silamɛw ni mɔgɔ wɛrɛw minnu tɛ silamɛw bɛɛ ka mago de ale ka si jan ye parce que ale ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ a ma dogo maa si la i y'a faamu an tɛ se komi ne tɛ se kuma na an bɛ se ka barika de d'a ye dɔrɔn i y'a faamu an bɛ se ka barika d'a ye ala ka majilisi min filɛ nin ye a ka ca ni parce que ɲinan de y'a san 30 ye a bɛ dayɛlɛ don min na ale de y'a dayɛlɛ ka dugawu kan karamɔgɔ min ye kalan kɛ ka kɛ hafizuw ni alimu ye minnu fɔ dɔw ye kitabu walafi o majlisi kelen na a ye dugawu kɛ min na a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye u bɛ an fɛ Afiriki yɔrɔ bɛɛ dɔw bɛ fɔ Amérique u bɛ kalan kɛ majlisi kɔnɔ ala n'a ka dugawu sababu kɔsɔn ale nana ka na a dayɛlɛ ka dugawu k'an ye ala ka taa ɲɛfɛ a taara ɲɛfɛ donc anw tɛ se k'a sa komi ne yɛrɛ de tɛ se kuma ye o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye mais toujours an kɔni bɛ se ka min kɛ dɔrɔn ka barika d'a ye i y'a faamu dɛ hali bi ala ka si jan caman caman san 70 caman fara ka si a n'a ka denbaya k'a ka juguw maloya don o don u ka maloya jahi Mustafa. Fɛn min ye dumuni dumanw yiriden dumanw o n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka doodonwa sanumaw ma o de ye dansigi nin kuranɛ kalan belebele min ɲɛnamaya la Sheikh Usman Kolado Jakite n'a ka kalandenw fɛ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآتنا شر
ربنا انزل علينا مائدة من السماء لكن لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله وختامها مسك. Jakulu mun bɛ wele Bozo Kabu olu ni tagamakɛla mun bɛ wele Adama Tereta olu taara Mali silamɛw ka jakuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ yen ka bɛn ni mɛkalo tile 30 ye san 2025 Fatumata Kane bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Senatamana Adama Tereta ni a kɛnbɛ ka bozodenw kunna wolo Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a n'a badenw a sinjiw ni o ye association Bozo Kabu ye o kunbɛnna nisɔndiya ani muɲamuɲa kɔnɔ an karamɔgɔ fɛ Seydi Cherif Ibrahim Iba Aidara ni kana Mali jamana jɔnjɔn di a ma Mali jamana jɔnjɔn ni o ye drapeau ye a t'i da cɛ bɛɛ disi la n'i ma nɔbila jamana in yɛrɛ kɔnɔ Seydi Cherif Ibrahim Iba Aidara a n'a ka funangɛniya n'i y'a sisan lajɛ ka n'a ɲɔgɔnnaw lajɛ bi e n'a dɔn ko kow fincogo ye kelen ye u manamana cogow tɛ kelen ye DGP ni ye waleɲumandɔn kɛnɛ ye ka ɲɛsin a ma Adama Tereta ni a tɔw fɛ association Bozo Kabu jɔnjɔn in dikun ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ma Iba ka da a bɔra ka taamaba min kɛ Kayi mara kɔnɔ sisan baara in ma dogon fa adamaden si la ka da kan wulikajɔw fanga bonyara Iba bolo kosɛbɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya ni jogoɲumanya ka se ka sabati sifin kunda baara in fanba bolila o kan o de waleɲumandɔn kɛnɛ ye ni association Bozo Kabu u n'u badenkɛ fɛ Adama Tereta a tɔn in fana a ma sigi Cherif Ousmane Madani Aidara kɔ a y'an dɛmɛ k'a sigi a y'an dɛmɛ nafolo la a y'an dɛmɛ information na ale yɛrɛ de tɔn in parrain ye donc kun fɔlɔ an nana Adama bila Adama y'an ka balima de tɔn in n'i y'a sigi kun lajɛ bozo mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ ko o ko kɛ anw bɛ fara kan k'a sankɔrɔta k'a dɛmɛ donc Adama bɛ marche min kɛ an nana ka na fara kan k'a sankɔrɔta a filanan ye min ye Iba fana bɔra mission de la Kayi région na a ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kuma de f'u ye ka silamɛya kuma de f'u ye ka bolodi ɲɔgɔnma kuma de f'u ye ka hakilisigi kuma de f'u ye min b'a to sifinw b'u jɔyɔrɔ fa jamana in kɔnɔ donc Adama k'ale bɛna drapeau d'a ma o hukumu de kɔnɔ k'a fo o la k'a waleɲuman dɔn an farala Adama kan ka n'o fana na a sabanan ye min ye an ka cɛkɔrɔba a ye san 70 sɔrɔ an ka délégation tun b'a kɛnɛ kan mais o m'a bali an ko bi fana ni Adama bɛna an bɛ da kan ka na dubabu kɛ cɛkɔrɔba ye Seydi Ousmane Cherif Madani Aidara a jɔyɔrɔ ye min ye silamɛya la bɛɛ b'a dɔn a jɔyɔrɔ ye min ye Mali la bɛɛ b'a dɔn Senatamana Adama Tereta a yɛrɛ ka fɔra k'o fɛn min ye shirifikɛ ye ani nin waleɲumandɔn in ka kan ka da kan an y'o fɔ kuma kɔnɔna na jɔya a ti maa tiɲɛ maa de b'i yɛrɛ tiɲɛ Seydi Cherif Ibrahim Iba Aidara a n'a ka funangɛni si jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ silamɛya diinɛ ɲɛtaa kɔnɔ sifinw farali la ɲɔgɔn kan ani k'u su ka kɛ jogoɲumanya kan o n'a ɲɔgɔnnaw Senatamana Adama Tereta ka fara association Bozo Kabu kan waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnna u fɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seydi Cherif Ibrahim Iba Aidara vraiment a bɛ baara min na ne yɛrɛ a ye parcours minnu kɛ ne yɛrɛ o y'a sɔrɔ n bɛ sira la ka bɔ Kolokani parcours olu kɛra ɲɛna n bɛ sira la n y'a imagew ye ka Kayi fana ta k'o la donc vraiment fa in y'a senda dɔ min na an bɛ Ala de deli den ninnu fana u ka se ka tɛmɛ fa in fana la ka na ka drapeau di a ma ka Ala deli sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a di an n'a bɛɛ lajɛlen ma san min tɛ ɲina ye an ye ɲinatan ye cogo min na yarabi ama san caman ta bɛ Ala bolo an bɛɛ ka jɛ k'o ye ɲɔgɔn fɛ vraiment k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya fo dante foli min na o kɔfɛ n bɛ foli lase an ka Bozo Kabu ɲɛmɔgɔw fana ma parce que n'i y'a ye bi u fana u ye wulikajɔ caman kɛ u y'a yira n na k'a fɔ vraiment n bɛ sira min kan donc u tɛ se ka n to n kelen na donc u fana bɛ wuli u bɛna fara n kan cogo min na ko in a bɛ se ka diya an bolo cogo min na hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye association Bozo Kabu ye a ka baara fanba yɛrɛ de ye
kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bozodenw ma k'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa o maa b'i yɛrɛ ye bozoya siya kɔnɔ somɔnɔw maninkaw o n'a ɲɔgɔnna caman bɛn ani kelenya ka se ka sabati nin siya kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seyd Badra Aliyu Haidara ni a ka délégation bɔlen Sikaso o y'u kunda Kucala kan yen nɔ u kunbɛnna ni bonya ani karama ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlenw don. A Seyd Badra Aliyu Ousmane Haidara silamɛya dɛmɛtɔn ani Ansaru ɲɛjɔrɔ fana karamɔgɔ a Seyd Cherif Ousmane Haidara denkɛ Cherifula Morikɛ a bɔtɔ don Cherifula duba kɔnɔ Sikasokaw fɛ lakana tigilamɔgɔw b'a la k'a dɔ kunshimi yɔrɔ min ma o de ye Kucala ye taamadenw ye sira minɛ a kunjan fɛ o hakilina tigɛlen u b'a la k'o sɛnsɛn ka miyankala pari magɛ lɛri fila buɲɔngo bolen kɔfɛ Cherifula Morikɛ ni a taamaɲɔgɔnw sela Kucala dugu donda la o kun bɛ yen silamɛya dɛmɛtɔn ani Ansaru n'u kanuɲɔgɔnw walasa ka se ka kunbɛliko ɲuman ta ka ɲɛsin Cherifula Morikɛ mɔ. O nisɔndiya ni farifoni kelen bɛ to sen na ka daminɛ Kucala dugu donda la fa Kucala dugu kɔnɔna na. Nɛgɛ ɲɛ 19 sanga 22 bɛ a kan o waati de Cherifula Morikɛ ni a taamaɲɔgɔnw sɛnsɛnna ka se kunbɛlikɛ kɛnɛ belebele kan ye a ma kɛ balina ko ye a Seyd Badra Aliyu Ousmane Haidara kunbɛn la nisɔndiya farifoni ani karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kucala dugukɔrɔ bɛ waso ni dugukɔrɔ tɔw cɛla bi Kucala sankɔrɔ bɛ waso dugukɔrɔ sankɔrɔ tɔw cɛla bi ko a Seyd Badra Aliyu Haidara bɛ anw fɛ Kucala bi o ɲɔgɔn ti yɔrɔ si ni Kucala tɛ bi o la an bɛ Ala in fo ka Ala in wari ɲuman dɔn ka Ala barikada ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn se ye yan sɔrɔ ani min se ma yan sɔrɔ dalula kama an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka deli Ala fɛ a nana mission min na Ala ka ɲuman tɛmɛ. Ni kunbɛlikɛ kɛnɛ a baaraw masirila ni kuma falenfalen ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu fanba kɛra waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ ani siralakaw jɔlen ye ka ɲɛsin Cherifula Morikɛ a Seyd Badra Aliyu Ousmane Haidara a ka cɛsiri ni wulikajɔw kan alisilamɛ diinɛ ɲuman yiriwali la. Ani cɛba jumɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'o de ye mugutigi tɔgɔma mugutigi ye ale tɔgɔma n'o ye Badra Aliyu ye n'a fɔra masajaja ale ye kumaw tigɛ ka dabaw fara nka Seydina Ali min b'an bolo yan bi Ala sɔnna n'ale jogo a n'a kɛwale ale ye jama fara ɲɔgɔn kan ale ye fɛn min k'ala mɔkɛ ma se k'a kɛ parce que ale ma muruta maa kama ale ka kumakan sanuma a n'a jogo ɲuman o de ye mɔgɔw tugu u kɔ u ma waso n'u fa kama ye u kelen kelen bɛɛ u wasola n'u kama de ye duwawu jaabi Morikɛ a bɛ cogo di su in na an b'a deli Ala fɛ ni ye doni ye Kucala bi Ala ka hɛrɛ kɛ Kucala bɛɛ ye. Ka fara silamɛya dɛmɛtɔn ani Ansaruw kan nin kɛnɛ min labɛn na walasa ka se k'a fɔ Cherifula Morikɛ ye ko a dan ka na miyankala pari a baaraw seriyala silamɛya dɛmɛtɔn ani Ansaruw kanuɲɔgɔnw fɛ ka fara maabaw caman wɛrɛ kan i n'a fɔ an balima kerecɛnw ani Mali jamana minisiri so min kabaro bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ni batow ma u ka nɔrɔ bila kun bɛ kɛnɛ kan. Ka bɔ ka Ousmane Cherif Madani Haidara fo ka a denkɛ fana fo ale mun ye ni hakili sɔrɔ ka an ka bɛnbaya la ko o tɔn sigi n'o ye Badara ye o ka kan ka yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Ala tɛ jama kelen ta ye Ala ye anw bɛɛ kelen kelen ta ye Ala bɛ sɔrɔ waati bɛɛ ani yɔrɔ bɛɛ k'a fo o la ka waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ ko Ala bɛ sɔrɔ nisɔndiya de kɔnɔ ayiwa sa k'a fo k'a sɛbɛkɔrɔ fo nin kɛnɛ ni ɲɔgɔnna sigini Ansaru fɛ a ma balan na a kɛbaliya de tun bɛ balan na Ansaru bɛ jɔyɔrɔ min na bi Kucala ani Mali ni duniya yɛrɛ bɛɛ kɔnɔdimi tɛ ɲadimi don u y'a ye o tɛ fɛ k'a ye de munna Ansaru nana jira an na ja mɔgɔ a bɛ se k'a kɛ a tɛ diinɛ kelen na ma a b'a ka adamadenya kɛ walahi ka tila k'a walawala tuguni nin bɛ nin diinɛ na ne tɛ gɛrɛ na o ye juguya le ko Ala m'a fɔ walahi o kosɔn an bɛ Ala deli sini kɛnɛya
ala ka di an ka Cherif Bamba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye. Amin. Ala ka kɛ. Amin. Parce que jama min b'a kɔ. Naam. Fanga min b'a la. Naam. Mais a bɛ k'a la a b'a fɔ a ka sabali. A kɛlen ka kɔrɔfɔ ta, a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara nisɔndiyalen, a ye foli ta ka ɲɛsin naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sangani ni kunbɛliko ɲuman in talen ka ɲɛsin ni a taamaɲɔgɔnw ma ka don Kucala dugu kɔnɔ Miɲankala Parido. O hukumu kelen kɔnɔna na, a ye a yira k'a fɔ ni nisɔndiya tɛ fila ye kelen bɛ la ka sangani bonya ni karama min taara ka da kan k'a sɛnsɛn ka bɔ Kucala dugu donda la kilomɛtiri 10 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka don ni a ye Kucala dugu kɔnɔna na ko o bɛ maa nisɔndiya. Amadu Duniya k'a fɔ Sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara a yelen ye Kucala Miɲankala Pari dugu kɔnɔ a bɛ ye wele dɔ de jaabitɔ ye a fɛ min dara a ye Kucala sous-section Anisarow fɛ. Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansar daga yɔrɔ min bɛ Kucalakaw fɛ o kɛra yɔrɔ min ni kunnafoni ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba dɔ sigira yen sen kan u k'a ma conférence mun ɲɛmaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Badara Aliyu Haidara a baaraw kɛra ka bɛn ni kardo juin kalo tile fɔlɔ ye. Samayira Sanogo Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlen don. Ka se ka hakili fɔlɛfɔlɛ kɛnɛ dɔ sigi min bɛ kɛ sababu ka se ka silamɛya dɛmɛtɔ Anisaru ni a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara gɛrɛ ɲɔgɔn na o de ye ni barolasigi ye kunba ye min kɛra silamɛya dɛmɛtɔ Anisaru jabala la Kucalakaw fɛ. An nisɔndiyalen ni nin kɛnɛ in sigilen sabula an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ye nin y'a ka laɲini dɔ de ye Ansaru sigila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka nin kɛnɛ ninnu sigi ka mɔgɔw lafaamuya baara in yɛrɛ kɛcogo ɲuman na sabula hakililajigi dɔ don an ka layiru talenw na an bɛɛ jɛlen don hakilina kelen na donc an ka ɲɛmɔgɔ ka bɔ Bamakɔ ka na sen jɔ anw na su in na ka ni sigi in boloda wallahi an tɛ dan foyi dɔn ni sigi in nafa la. A baaraw seriyala silamɛya dɛmɛtɔ Anisarow fɛ minnu yera ka caya walasa ka se ka na somɔgɔ sama sɔrɔ ka sanga ni ladilikan sanamaw minnu bɛ di Sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara fɛ ka sanga ni barolasigi ye o de y'a to u ka dantigɛliw kɔnɔ o ye u ka sɛbɛkɔrɔ danganamaya. An bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛ wasalen don kɛnɛ kɔrɔ talen don kɛnɛ min bɛ silamɛya ɲɛtaga fɔ musow jɔyɔrɔba de bɛ silamɛya kɔnɔ n'i ye silamɛya ta k'a lajɛ a kunu fo kana se bi ma musow jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ. Lamɛnni de k'an karamɔgɔ da n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye fo kana se bi an ka seku n'an karamɔgɔw Mama Tijani n'a dɔgɔninw fo kana se olu lamɛnni ma bi o de y'an bila nin baara in na olu ka kuma bɛɛ kɔnɔ an'u ka wajurukan bɛɛ kɔnɔ an ye fɛn dɔ de faamuya k'a ye nin ye sira min ye nin yɛrɛ de ye kisi sira ye nin cɛ ye tiɲɛ sira ye wa ni nin t'a la adamadenya ɲuman tɛ o de kama an tugula kɔ ka baara kɛ n'a ye wa a nafaba de bɛ anw kan bi ni nin baara ninnu de an ye bonyaw sɔrɔ an ye karamaw sɔrɔ ni nin baara ninnu de fana an dɔnna a sababu ye kira mɔdenw de. O nisɔndiyalen ka sanga ni nin barolasigi ani hakili fɔlɛfɔlɛ baaraw sigili ye ka sanga ni an nafa ye min tɛ se fɔ ka ban maa minnu ye kuma fɔlɛfɔlɛ an ka kuma gɛlɛnmanin na o ye bonyamasegin ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ma ko baw ko bɛɛ lajɛlen sababu ye ye ni k'a laban k'a yira k'a fɔ olu n'a fɛɛrɛ ni dalilu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ladilikan minnu bɛ di ma nin kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka se ka olu lawaleya. Alhamdulillah jɔyɔrɔba bɛ sigi na an bolo ka d'a kan n'i y'a jateminɛ sigi bɛ kɛ sababu ye ka tɔnden cɛman ni musoman k'a lakunu ni ye mɔgɔ caman ye tɔn na u tɛ tɔn yɛrɛ dɔ ka ɲa mais sigi bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka tɔn dɔ ka se ka tɔn kungilenna dɔ ka se ka baara kɛ ni cɛsiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an karamɔgɔ nali o kɔni ye an b'o nafaba de sɔrɔ sigi na kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ fama sigi ninnu ma i b'a sɔrɔ san kɔnɔ sigi ninnu a man ca an bolo mais karamɔgɔ n'a denw n'olu nana waati o waati i b'a sɔrɔ u taalen kɔfɛ an bɛ nafaba sɔrɔ sigi la an b'o sigi nafa sɔrɔ sigi la nafa min bɛ yen n'an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ka d'a kan olu de y'an ɲɛjɔyɔrɔ ye olu de y'an dusukun ye olu de y'an ka miiriya ye donc n'olu ye min f'an na o bɛ to an kɔnɔ an bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛtaa ni farifoni da anw ma
lɛr damadama kɔnɔna na a nisɔndiyalen ani a nimisi wasalen ka sangani ni kunnafoni kɛnɛ ni barolasigi kɛnɛ sigilen ye Sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Usmani Haidara a ye walawalaliw ni ɲɛfɔli jiyolenw kɛ ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ mɔ alisilamɛ diinɛ min sigimɛ jogo ɲumanya kan min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔnma ani keleya ni ka laba ka silamɛw su hali bi kokura janko o bɛ se cɛsiri ni wulikajɔw sabati o silamɛya ka se yiriwa o min bɛ kɛ sababu ka bɛn ni basigi nati ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na. Medine sigi bannen kɔfɛ kilo 450 fana bolilen kɔfɛ groupe Sherifula voyage ijidenw ɲuman donna Makan u nɔfɛ Sherifula jabaranso tɔgɔ la Usman Sogore ani Musa Traore tun b'u nɔfɛ. Dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ u fɛ alabato ni ala wele ani ka taama ka to u sen jɔ lahɔrɔmayɔrɔw la o de tɛmɛnen kɔfɛ groupe Sherifula voyage taamadenw u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kafo u jatigila la n'u kun donfini ye jɛma ye ka laban ka langana nɛrɛmugulama da u kan fɛ mun bɛ kɛ sababu ye k'u bugunatigɛ ka bɔ ijiden tɔw la u ka sɔrɔ ka u kunda Makan kan ka bɛn ni kari tɛmɛnen basigi ani nisɔndiya kɔnɔ. A'udhu billahi min shari shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ala fo ka ala barika da ka kira fo ala kɛ bi an ɲuman bɔra Madina kana Makan. Bon tiɲɛ yɛrɛ la mi Sherifula mɔgɔw fo u ka gidiw fo ka daminɛ u ka ɲɛmɔgɔ la Ali kana fɔ u ka duguma mɔgɔ la m'u bɛɛ fo. Esa faamu courage yɛrɛ mun b'u la tiɲɛ yɛrɛ la u tun bi courage fɔ ne yɛrɛ kun t'a dɔn courage n ko a bi ta mais ni a fɔra ni yɛrɛ i mana i k'a ye donc tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ d'a la m'u fo kab'an bɔra Madina fɔ yan foyi de tɛ yen ko mun y'anw degun k'a fɔ ko tɔɔrɔ la mun b'an kamana gan ka na don Makan an filɛ ka don Makan sisan fana an bi u fo u nana an bila hôtel la fɔ sisan alhamdulilayi nisɔndiya belebele n ta ye mi an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Haidara ye tiɲɛ yɛrɛ la ala de bɛ se k'a sara ala de bɛ se k'a sara. Nka taamadenw selen kɔ de Madina bɔda la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ wele ko Zul Ulefa n'a bɛ wele ko Abiyar Ali u ka sɔrɔ ka umura ŋaniyasiri kɛ ni ka jogo 2 seli ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'u ka taama ye. Sherifula taamadenw jɔlen Abiyar Ali la ka ŋaniya siri umura baaraw la u bɛ tuguɲɔgɔnli kɛ sariya la mun b'a ɲini ijidenw fɛ ijiden n'o y'a sɔrɔ e de y'i ka hiji baaraw daminɛ Medine i ka jɔ Abiyar Ali kɔnɔ ka ŋaniya siri. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka waleɲuman dɔn an filɛ Makan ayiwa kabini kunu an b'o baara de la ijiden 400 dɔɔni wala ka olu tɔgɔw wuli kelen kelen k'u don kariw kɔnɔ u tɛ baara nɔgɔma ye ayiwa ni mɔgɔw donna tuguni ka tila k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ est-ce que bɛɛ donna est-ce que bɛɛ bɛ yen voilà donc o baara in kɔfɛ comment dirais-je an wulila min kɛ an jɔra Abiyar Ali n'a bɛ wele ko Dhul Hulayfa n'o ye ŋaniya siri yɔrɔ ye voilà donc o yɔrɔ fana an jɔra yen ka araka 2 seli ka umra de kɛ parce que an bɛna umra de kɛ fɔlɔ o kɔfɛ sisan ka sɔrɔ ka hiji kɛ donc o umra nin ta yɔrɔ fana o fana tɛ baara nɔgɔ ye parce que a yɔrɔ ka bon cɛw bɛ don yɔrɔ min musow de don yen cɛw ni musow don yɔrɔ bɔ yɔrɔ n'u don yɔrɔ tɛ kelen ye donc jama ka ca carte de temps de don donc kariw fana bɔnnen don ɲɔgɔn fɛ bon hiji dɔw bɛ se ka fili ka don kariw kɔnɔ min to a kari ye bon o bɛɛ woloma ka sɔrɔ ka sira minɛ ka na Makan kilomètre 400 ani dɔɔni donc o dan y'o de boli ka na alhamdulillah ala sɔnna bɛɛ ɲuman donna. Bon, on est le premier 6e mois 2025 à Moula. Maka kona yanno. Angata madin alhamdulillah. Wara Madina sokmada fe u kunda yanga. Kare tan kudena. A kare taina kare nani bala uluye binani ani wolonvla. Kare duruba la o ye 40 ani 6 ye mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ a tɔ olu kun ye 40 ani 5 ye u wulila Madina sɔgɔmada fɛ u nana ka na don yan nɔ ka bɛn 2h du matin ka bɛn o ma alhamdulillah a jama in bɛɛ lajɛlen nana hɛrɛ la an y'a bɛɛ kun bɛ hɛrɛ la o nɔgɔya sɔrɔla mun fɛ o nɔgɔya sɔrɔla an ka gidiw ni min yɛrɛ o ɲɛmɔgɔ ye ka fara an ka gidi tɔw bɛɛ lajɛlen kan an ka baara kɛko ɲuman ani an ka compétence ani baara yɛrɛ faamuyali o kɛcogo ye sabu papiyew fɛn o fɛn kan ka ɲɛnabɔ administrativement n'o ye ka t'u ka passeport lajɛ
ka passeport labɛn k'u classé carréw ni ɲɔgɔn cɛ ni nombre min ta ni nombre min ta et puis a baara fana na ka tila k'a lajɛ karisa ye cɛkɔrɔba ye ale n'a den nana olu ka bɛn carré kelen ma karisa ni karisa olu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka bɛn carré kelen ma ka tila ka baara in labɛn o labɛn cogo in na sabu autorité saoudienne b'a ɲini na aw sera Madinɛ kaban dɔrɔn aw ka kɔn ka baara ninnu daminɛ an ye ni labɛn ninnu daminɛ depuis mercredi bi ye dimanche o yɛrɛ de ye baara nɔgɔya an bolo u y'a ɲini ko ka fɛn fɛn kɛ a kuma na an y'a bɛɛ fana kɛ a kuma na bon an mɔgɔ minnu fana nana Madinɛ u y'a ɲini fana ni carte min filɛ nin ye n'a bɛ fɔ nin ma ko hiji carte ne nin bɛ wele ko carte nusuk n'o ye bitakatu nusku ye kabiri Madina an sera ka wulikajɔ kɛ an ka mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ka a sɔrɔ minnu nana Madina fɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen fana minnu nana Jeda fɛ olu b'an ka groupe kɔnɔ olu fana u nana u se ya hôtel la dɔrɔn olu fana bɛɛ lajɛlen ka carte d'u ma alhamdulillah an bɛ waati min kɔnɔ na i n'a fɔ sisan nɔ Serifula hijidenw a mɔgɔ 500 bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maka yan ni Ala sɔnna ma inshallah. Tan boli tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Serifula taamadenw ye u bisimilayala Magan dugukolo kan o de bɛna kɛ sababu ye fɛn min y'u ka alisilamɛya jɔ sen 5 baaraw ye ni ka tɛmɛ n'a tɔw ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.